Mohamed Ouala Al-Sedina Mohamed Salim. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, chers frères et sœurs en islam, veuillez recevoir la salutation qui transcende tout barrière linguistique. La salutation de l'islam, la salutation des éminents, des élus du paradis. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alors ce soir, vous pouvez le constater, juste à mes côtés, nous avons le Dangoro des Dangoro. Il avait donné la route pour aller au Mali, aller saluer les parents du Mali, renforcer encore les oui. Et revenir à Abidjan. Donc, il est venu avec du lourd. Ibrahim Karambi, qui n'est plus à présenter, comme on le dit. Angaramo Safna Faidabi Chemin Buru. Angaramo Ousna Faidabi Chemin Buru. Oui, Karambi Ibrahim. Mais on va lui permettre de saluer les followers, Inch'Allah. Salam alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدر من العظيم. تغنيني على فاني كبوشتنا تروما. فيون فين بك عن فلواتنا أن الله من بقو أم ببلجلين فوق أو منو فنا ببارا لايا أم بفوق أو بركة. الحمد لله نكوني على خجين ينقول من أتمنى لا ما على بركة الله نتركنا هرلا donc كايرا بالمون لا أنتركنا نيلا بين كروي نعلى خجين أنا نيلا بين منوي ni munu mako bana o bɛ se k'an wele ni Ala ka jɛ inshallah. Alhamdulillah, Cheikh Karambi Ibrahim mi fo dante foli min na ka fɔ an ɲɛna ko danse awaan cɛ i bɔra i ka so i nana i ka so sabu Mali Côte d'Ivoire facɛ kelen bamuso kelen. On te dit infiniment merci, merci surtout merci pour ta confiance au groupe Magic Pro. Merci à Mohamed Guiro qui m'aime beaucoup de cœur. Mohamed Guiro an bi fo an kana mɔ alhamdulillah i y'a doni i nana n'a ye i ka foni min bɛ doni na an bɛ fɔ k'o de faamuya inshallah. alhamdulillah n bɔra yan ko n bɛ taa an fɛ dɔgɔnɔdugu la n bɛna taa an fɛ Kuluwo la ka taa Ala deli Ala deli kɔfɛ baara kura minnu fana nana ka di Abijankaw ma Abijankaw ani minnu b'a lamɛn jamana kɔ kan mɔgɔw de sɛgɛla mɔgɔw yaalala mɔgɔw ye ko caman kɛ a tɛ ka ɲɛnabɔ o kuma na k'a ɲini Ala fɛ mɔgɔ minnu bɛ sarakabaw bɔ nafoloko la walima denko la walima banako la o bɛ ka ko kɛ a tɛ ka ɲɛnabɔ sababu jumɛn de b'a bali n'a tɛ ka ɲɛnabɔ ka se k'olu dɔn fɔlɔ o kuma na ni mɔgɔ de y'an wele walima ka WhatsApp vocal ci k'a fɔ ne de yaalala nafolo kɔ n ma nafolo sɔrɔ a filɛ n ye mun de y'a bali n tɛ nafolo sɔrɔ la ne de mago bɛ papier la n tɛ papier sɔrɔ la ou bien ne de mago bɛ furu la n tɛ furu sɔrɔ la ou bien ne yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ ɲagamina n dɛsɛra ka ɲɛ sɔrɔ a la ou bien ne bɛ jɔyɔrɔ de ɲinina jɔyɔrɔ nin tɛ ka sɔrɔ ka se k'a tigilamɔgɔ dɛmɛ o ka ɲɛ sɔrɔ n y'a fɔ ɲɛna n ko an ye dɔgɔnɔw ye an bɛ se min na an b'o fɔ an tɛ se min na ayi an t'o fɔ donc minɛn minnu nana fana an ka sabu daga bɛ yen o ye dɔgɔnɔw ka laada ye mɔgɔ min de bɛ sababu ɲini a daga kɔrɔ ji nana ni maa min y'o dagaji in ko e bɛ sababu de ɲini sababu bɛ sɔrɔ sɛbɛdɛ mɔgɔ caman de bɛ bɔ fan wɛrɛ ka na an ka dɔgɔnɔ daga in k'a ji ta ka k'u ka sababu ɲini e bɛ sababu fɛn o fɛn de ɲini diɲɛ kɔnɔ ni jɔyɔrɔ ko don e bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ ni mandiya don mandiya bɛ sɔrɔ ni nafolo ko don e bɛ k'a ɲɛɲini ka dɛsɛ a ɲɛ tɛ ka sɔrɔ e bɛ ɲɛ sɔrɔ a la ni denko don den bɛ ka ɲɛɲini ka dɛsɛ tɛ ka den sɔrɔ ni sabu daga in ni y'an ka dɔgɔnɔw ka sabu daga ye nka daga in a ji de nana n'a ye 20 litres
o kuma na 20 litiri a bɛ kɛ litiri kelen kelen a bɛ bɛn mɔgɔ 40 ma safula mɔgɔ 20 n'o dafala ale bɛ lajɔ o ye sabu daga ta ye ka sababu ɲini e bɛ sababu lamagala ka dɛsɛ ti k'a sɔrɔ ni maa min ni dagaji in ko e bɛ sababu sɔrɔ n nana n'o ye safinɛ kun banna n y'a kuma fɔ yan n ye dɔ labɛn ka na o kuma na n nana ni bagi fana ye bagi min ni mɔgɔ y'a don e bɛ tanga ni fɛnjugu bɛ sira la a bɛ sianle ni pɔsɔn walima fɛnjugu kɛra dumuni na sɛden bɛ kasi bagi min na n y'o dilan ka na bagi min e b'a dɔn ka tanga fana bagiw tɛ qualité kelen n nana n'o ye donc labɛn caman nana donc ni maa min mago banna a bɛ se k'an wele walima ka vocal ci ma ka ɲininkali kɛ ni ala ka diɲɛ ye labɛnw caman de nana ka bɔ an ka dɔgɔnɔdugu la ni min mago b'a la dɔrɔn a bɛ se ka wele kɛ ni ala ka diɲɛ ye. Alhamdulillah. Le plus 223 05, le plus 223 73 45 76 13 ou le plus 225 07 58 41 82 70. Le plus 225, il y a un numéro qui manque, si je ne me trompe pas. Le plus 225 07 58 41 82 70. C'est bien ça. Le plus 225 07 58 41 82 70. Nala Tala Sona, c'est le numéro de Cheikh Ibrahim Karamé. Un Ramon a Killing, c'est ça. Ça vaut et qu'à résumer. Mamono ta Killing 600 pour décortiquer. Voilà. Amadou Drago Amifo, Unity, Burkina Faso, Belgique et Togola. Inch'Allah, Allah qui pratique. Anglamo. Alamadin Dobi. Obe Segera. Obe Nyanina. Damandaula. Ota Sorla. Mais Dobina. Halute Sege. Oba Sor. Amadamne Olu la ban. Sabu Umakari. Bana Katini. Adobe. Kalo kili, kalo fla, kalo sapa, fo ka taa se kalo 6 o tɛ dɔ sɔrɔ. Mɔgɔ min de bɛ damanda la ka se ka sanu sɔrɔ sanu ɲininaw n'a tigi ye n wele dibi min b'a ni sanu cɛ jinɛw de bɛ sanu dogo mɔgɔw la sanu ye adamadenw ni jinɛw de ta ye olu de b'a ta ka baara kɛ n'a ye donc n'a bɔra adamaden ni jinɛw na foyi tɛ sanu ta ka baara kɛ n'a ye est ce que kungosogow mago bɛ sanu na wa mɛlɛkɛw mago tɛ sanu na wa adamaden ni jinɛ de mago bɛ sanu na ka ta ka baara kɛ n'a ye donc sanu fana ye adamaden ni jinɛw de ta ye donc mɔgɔ min de mago bɛ sanu na i bɛ ka sanu ɲini ti k'a sɔrɔ dibi min bɛ ni sanu cɛ k'o dibi bɔ yen n'a tigi ye n wele ni sanu bɛ position min na n'a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min ni sanu b'o yɔrɔ la walima a bɛ dingɛ min na sanu tɛ yen n b'o f'a ye o ye n ka baara ye mɔgɔw bɛ n wele Gabon ni yɔrɔ caman na jamanko la ala barika la n ye caman dɛmɛ ka se ka jaman caman sɔrɔ sanu yɔrɔ la fana n y'a fɔ n ko sanu yɔrɔ caman bɛ yen ne yɛrɛ bɛ deli ka taa mais waati na n faamuna ka taa sinon Côte d'Ivoire yan sanu bɔyɔrɔ caman bɛ yen n bɛ taa Mali taw la Senegal taw la Laginɛ taw la caman bɛ n wele ka taa dugukolotigiw olu mako b'a la sanuba ka sɔrɔ u ka dugukolo yɔrɔ min na n'o ye n wele ka taa n b'a baara kɛ dugukolo min na sanu bɛ yen n b'a jira u la sanu bɛ yan o b'a ɲini ka sanu sɔrɔ donc dugukolotigiw caman kun bɛ n wele n bɛ taa sanu yɛrɛ u ka dugukolo la donc min fana b'a ɲini a yɛrɛ ye ne ye ne wele sanu bɛ sɔrɔ bolo min kan n b'a jira i la. Alhamdulillah. O kɔfɛ mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ kɛla terrain na terrain ko la a dɔw bɛ se ka kɛ hectares ye des champs facɛ c'est-à-dire facɛ banna dɔw ko k'olu t'a lo dɔw ko facɛ mana diɲɛ ɲini u fɛ n'u ɲɔgɔnnaw a ɲagami mɔgɔ fila bɛ fɛ ka taa ni bɛ fɛ ka taa ni bɛ fɛ ka taa ni ne nana i fɔ o kow la est ce que i bɛ se k'o kow dilan ka bila point na ka jan a kɛra terrain ko ye o a kɛra lu ko ye o mɔgɔ dɔw bɛ se ka lu san i b'a sɔrɔ lu in a feerela mɔgɔ 3 4 ma n'a tigilamɔgɔ sera ne fɛ lu in bɛ d'ale ma ni foro do fana
foro in mankan kɛra la e bɛ fɛ foro ka kɛ e ta ye n'ala sɔnna n'a tigilamɔgɔ sera ma foro bɛ k'a ta ye walima a tigi bɛ magasin na mɔgɔ dɔ ye magasin d'e ma e ye magasin labɛn a tigi nana k'i ka bɔ jagoya la baara bɛ se ka kɛ fo ka e yɛrɛ sago ka magasin wɛrɛ sɔrɔ k'a ka magasin to yen ni foro do fana o cogoya kelen o baara bɛ yen n'ala ka jɛn ye. Alhamdulillah, Kassim Ouattara Choko an bɛ fo, Traoré fa tɔgɔma an bɛ fo dan tɛ foli min na Inch'Allah. Parlant de magasin, n'a magasin bɛ a tɛ marché walima n bɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛ marché mais n ka dɔw ta yɛrɛ c'est-à-dire San Pedro ma Tumodi ninnu walima Amérique n'o ɲɔgɔnna mais olu tɛ marché mais n bɛ yɔrɔ min na kɔni olu bɛ marché a ko bɛ kɛ cogo di. Bon i b'a sɔrɔ i y'a fɔ cogo min na mɔgɔ dɔw bɛ yen ale bɛ magasin min na a bɛ marché mais a ye magasin wɛrɛw jɔ o tɛ marché n'a tigilamɔgɔ sera a ma sababu min de b'a to magasin bɛ marché ka jama jɔ aran na fo a yɛrɛ min bɛ magasin kunna k'a fɔ su kora a ye na sini o baara bɛ yen ou bien a tigi yɛrɛ de bɛ magasin na magasin daminɛ marché bɛ yen mais marché jɔra ou bien a tigi nana ni donubaw de ye ka bɔ farakɛ jamana na donu tɛ sanna dɔw bɛ sin ka na ni mobili ye mobili bɛ mɛn a tɛ san ou bien u bɛ na ni France Revard minɛnw ye a bɛ mɛn a tɛ san e bɛ fɛ a ka san de n'a tigilamɔgɔ ye n wele solution min bɛ kɛ doni bɛ san o bɛ yen olu bɛɛ tɛ fɔ antenne kan. Alhamdulillah, an kana mɔgɔ i bɛ fɛ a commencer marché n'i sera ka an ka karamɔgɔ ba wele min ni Ibrahim Karambe n'Ala taala sɔnna i bɛ ɲɛ sɔrɔ a ko la le plus 223 73 45 76 62 13 le plus 223 73 45 76 73 ou le plus 225 07 58 41 82 70 n'Ala taala sɔnna an karamɔgɔ o kɔfɛ adamaden dɔw bɛ yen o bɛ di traverser ɲani na tɔɔrɔ la degu la n'o taara se yen papier ma sɔrɔ baara ma sɔrɔ a dɔw ta bɛ yen an tɛ mɔgɔw encourager ka taa di traverser mais nin wagati in na dɔw bɛ Maroc nin wagati in na dɔw bɛ Tunisie nin wagati in na dɔw bɛ a tɔgɔ bɛ di Libye nin wagati in na o bɛ fɛ ka kow traverser. Est-ce que tu as une solution du tic au tac, ça veut dire qu'il y a une solution de fond on a bla Yunusa adona dibi sabala su kelen kono adona su dibi la ka tila ka don ba dibi la ka tila ka don jɛgɛ kɔnɔ dibi saba su kelen a ye dubabu min kɛ o de ko la ilaha illa anta subhanaka ni kuntu minaz zalimina mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ fɛ ka ba tigɛ ka ji tigɛ ka taa ni nin de kɛra ka d'a ma walima anw de b'a baara kɛ ka dubabu k'a ye a bɛ ji tigɛ hɛrɛ la ka taa walima a tigi ye ji de tigɛ a taara papier ma sɔrɔ baara ma sɔrɔ k'a tigi dɛmɛ ka papier ni baara sɔrɔ o fana duwawu bɛ yen a sarakaw bɛ yen n'a bɔra ka d'a ma a bɛ mɔgɔ sɔrɔ min b'a dɛmɛ ka papier dilan walima ka baara sɔrɔ o bɛ yen dɔ fana bɛ yen o b'a sɔrɔ ale taara o yɔrɔ la papier b'a bolo a bɛ baara la nka a ma se ka nafa ɲ'a yɛrɛ ye dɔw bɛ yen san 10 jamana kɔfɛ o ma se ka du jɔ o ma se ka magoba ɲɛ o tigilamɔgɔ fana n'a y'an wele a bɛ se ka sababu min sɔrɔ ka nafoloba sɔrɔ ka du jɔ ka faso dɛmɛ o fana baara bɛ yen. Alhamdulillah o kɔfɛ an karamɔgɔ kow ka ca kosɛbɛ Ala an dɛmɛ o kɔfɛ patron ba dɔ bɛ yen projet dɔ b'i bolo o projet patron ba nin a ma lɔn a y'a projet tɛ nafolo dɔ b'a kun e dun ye fanganaden fanganaden facɛ fangana bamuso fangana mɔcɛ fangana mɔmuso fangana mais Ala k'o lɔnni d'i ma k'a sɔrɔ a tɛ fɛ k'i dɛmɛ est-ce que baara dɔ b'i fɛ min bɛ se ka nafolotigi karaba ka se ka juru don i la walima ka se ka i ya projet financer pour que i bɛ o projet réaliser. n y'a faamu o baara bɛ yen
ne yɛrɛ ye mɔgɔ caman dɛmɛ o la dɔ de la ka na n fɛ ale bɛ fɛ ka sisɛ de mara a bɛ fɛ ka wari ɲini mɔgɔ dɔ fɛ 10,000,000 ka taa sisɛyɔrɔ dilan ka sisɛ san ka k'a la an y'a dɛmɛ a y'a sɔrɔ dɔ fana kun nana n fɛ terrain dɔ de b'a bolo a bɛ fɛ ka terrain in jɔ a mago bɛ 1,20,000,000 na a balima dɔ bɛ yen miliyari don ale bɛ fɛ ka 1,20,000,000 minɛ a bolo ka terrain in jɔ kɔfɛ k'a juru sara o yɛrɛ ma mɛ n y'o bɛɛ baara kɛ tile 2 na jaabiw sɔrɔla i bɛ fɛ ka taa wari de minɛ mɔgɔ dɔ la ka baara kɛ k'a sara n b'o baara kɛ hali ni mago bɛ miliyari 1 de la mɔgɔ dɔ bolo ka société ba dɔ dayɛlɛ n'a b'a tigi bolo n'an y'a baara kɛ n'i taara i b'a wari sɔrɔ siga foyi t'o la n'a b'a tigi bolo n'a t'a tigi bolo i baara de las'a ma ça a bɛ k'a ma komi siri a tɛ se ka da ka sunɔgɔ ça fait e fɛn min ɲin'a fɛ a ka kan k'a d'e ma a tɛ yen a bɛ kɛ baara ye nka n'a bɛ yen ka ban n'a m'a di a nin tɛ lafiya n'a y'a di a nin bɛ sɔrɔ ka lafiya donc a bɛ min fɛ o kɛra ka ban mais tant que n'a m'a di a tɛ lafiya o de kosɔn n'a t'a bolo an t'a baara kɛ. Alhamdulillah. Ala an dɛmɛ o kɔfɛ i y'a juru bɛ mɔgɔ dɔ la ili y'a juru de b'a la faamaw dankɔrɔba don diɲɛ bɛɛ bɛ siran a ɲɛ mais e don a juru de b'a la e k'a baara kɛ a mi y'a wari sara est-ce que baara dɔw b'i bolo min b'a permettre ka taa kuma cɛ fɛ pour que a y'a wari d'i ma walima i tɛ kuma fɛ yɛrɛ a b'i wele k'a y'a wari d'i ma o ma se ka taa kuma fɛ o n'a baara kɛra ne ka juru de b'a la a tɛ fɛ k'a sara e yɛrɛ ye ko bɛɛ kɛ ma se a k'a sara ni baara kɛra a yɛrɛ bɛ wele ka wari d'e ma walima ka mɔgɔ ci ka na wari d'e ma ne ye o caman kɛ ne taa ni Mali la sisan dɔ ye ne wele k'ale bɛ baara kɛra dɔ de fɛ ale bɛ fɛ ka muso furu yanni seliba cɛ ale bɛ fɛ patron ka wari d'ale ma ka se ka muso furu ne k'a ma e mago bɛ hakɛ min na a fɔ n ye a ko 150 bɛ se ka furu in kɛ ale y'a musaka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ne ye baara kɛ patron y'a wele ka 1,000,000 d'a ma n ko kana taa ça fait ale ye patron ka gardien de étages de bɛ patron bolo mɔgɔw b'a la louer la patron yɛrɛ to yɔrɔ la donc ale bɛ gardien de la a ye min kɛ patron fɛ a bɛ san 5 bɔ donc k'a bɛ fɛ ka muso furu a t'a dɔn a bɛna fɔ patron ye cogo min na ça fait wari min bɛ sɔrɔ n'a ye wari dɔw sama ka taa village la ka dépense kɛ wari ɲɛnama tɛ to ale mako dɔ bɛ wari la ka furu kɛ a ko 150 ne ye baara kɛ patron ye 1,000,000 d'a ma donc ni e ka juru bɛ mɔgɔ la a k'a sara i kana taa ɲininka o baara bɛ yen o ni baara kɛra a yɛrɛ bɛ na n'a ye walima k'a di mɔgɔ dɔ walima k'e wele siga foyi t'o la. Alhamdulillah, le plus 225 07 58 41 92 77 le numéro de Cheikh Ibrahim Karambe, il est situé à Makori, dans la déclaration. On a un changement d'état dans les caisses. Et à la fin de la Karambo, Mavo, Ogagbele, Alamandouma. Mondro Kuka and Noa Elima. Nala Haye. Kanindom Nakadi Nindo. Kanindo Karabaka din Nindoma. Tellement nya fo ɲɛna ngo nya baara kɛ k'a kɛ dan yɛrɛ t'a la ne b'a kilisiw dɔn ka fɔ tu bisimila ala ka karisa ni minɛ ka di ne ma ka sɔrɔ saya ka ni minɛ tɛ k'o kilisi ka taa ala b'a sɔn k'a tigi ni minɛ ka d'e ma a kɛra furu ye o a kɛra fɛn o fɛn ye o baara bɛ yen wa an b'a sɛbɛn fana dilan ka di dɔw ma a dɔw bɛ i b'a sɛbɛn bila i kun i bɛ taa fɛ i ko min a bɛ sɔn furu bɛ kɛ walima i b'a ko to anw yɛrɛ bolo o ala tɔgɔ bɛ yen i bɛ cɛ ni muso hindi fara ɲɔgɔn kan k'a fila dɔrɔ ɲɔgɔn na k'a baara kɛ ala bɛ sɔn o furu bɛ kɛ siga foyi t'o la
nga ne te kanu de bara e be faka muso do nyini ka kulungala ne toke nga ne furudo afla ka se ka ɲɔgɔn kanu ka ni fila karaba ka di ɲɔgɔn ma ne be se o la ala ka jɛn a dumuni taw be dɔ be b'a sɔrɔ an b'a dilan ka dɔn o b'a kɛ dumuni na a bamanan sira dɔ yɛrɛ bi ne bolo muso dɔ de la ka se ne fɛ a ko ale ka cɛ ko fura t'a minɛ ale ye diɲɛ fura bɛɛ k'a kɔnɔ n ko mina fura kelen d'e ma ni o me ka cɛ minɛ kana fura wɛrɛ kɛ tugun muso bɛ hakɛ to sogo mɔrɔsɔni n ko a b'a k'a ɲɛfɛla la sufɛ ni dugu jɛra a b'a bɔ ka na n'a ye a ye sogo mɔrɔsɔn k'a ɲɛfɛla la dugu jɛra a y'a bɔ ka na n y'a jɛni k'a labɛn n ko taa k'a kɔnɔ gundo bɛ yen o de kosɔn ne ko gundo bɛ yen a baro man di ne ye antenne kan sinon bamananya bɛ yen bamananya ye tiɲɛ ye bilahi lazi n y'o de fɔ n ko boli ye tiɲɛ ye ala ko tɛ tuta tu bɛ tiɲɛ don ala ko tɛ ka mɔgɔ minɛ ni bamananya a dɔw bɛ an b'a kɛ woro la woro bilen muso in bɛ woro bilen bila a ɲɛfɛla la sɔgɔma i b'a bɔ ka na an b'a jɛni i b'a dilan ka don cɛ kɔnɔ cɛ fana ta bɛ yen ne y'a kɛ baji la ni muso y'a min a b'a minɛ ne y'a kɛ kɔlɔnji la a b'a minɛ sika foyi t'a la ala ye da a kola ni mɛlɛkɛ ji fura tɛ mɔgɔ minɛ tiɲɛ tɛ i t'a dɔn dalu tɛ tiɲɛ ye a ye ma tiɲɛ de ye fɔlɔ dalu tiɲɛ o de kosɔn n ko dalu baro Ousmane Lalabi on te dit bonsoir a ka di ne ye n ye dalu baara fɛn o fɛn ni adamaden b'a sɔrɔ dalu la n y'a bɛɛ sɔrɔ o de kosɔn dalu tiɲɛ bɛ yen ne bɛ fɛ ka kuma o don o dɔ ye ne wele a ko tiɲɛ na ale ye ne ka kumakan lamɛn fo ka taa ban a y'a dɔn k'a fɔ wariko tɛ jamako tɛ kiliyan ɲini tɛ k'an bɛ ka kuma de ka mɔgɔw bilasira ka confiance don dalu la mɔgɔw ka da la ko dalu tiɲɛ b'a la n ko tiɲɛ ma n ko ye min fɔ n ko tiɲɛ don mais a yɛrɛ ye karamɔgɔ de n k'a ma dalu ye tiɲɛ ye nka dalu ye fɛn dɔ de ye e min ma kalan k'a tiɲɛ ni nkalon dɔn e tɛ se k'a baara o sinon dalu tiɲɛ b'a la dɛ ka nin fila karaba a dɔw bɛ yen bamananya sira la i bɛ sisanmuso ni sɛ cɛ k'a fila fara ɲɔgɔn kan k'a dilan ka taa bila yɔrɔ sumanin na kana taa muso in kɔ a bɛ na o nka a bɛ na kana taa kɔ a bɛ na ayi ni cɛ do fana i b'a baara kana taa kɔ a bɛ na dalu baara tiɲɛ a dɔw bɛ yen an b'a sigi nɛgɛ walaga kan ne y'a sigi ne y'a wuridi sufɛ a bɛ kɛ komi mɔgɔ de y'a fɔ wuli ka taa ni dugu jɛra n'a ma jija a bɛ taa a yɛrɛ ma dalu ye tiɲɛ ye ka nɛgɛ walaga baara ka mɔgɔ fila karaba ka di ɲɔgɔn ma walima k'a kɛ sɛbɛn ye walima k'a dilan ni jiri ye a wusulan dɔw bɛ yen a dilan man di ne y'a dilan sisan ka muso min tɔgɔ k'a la yanni ɛri kelen n'a yɔrɔ ma ja a bɛ na yan sisan n'a ma na a bɛ sa siga foyi t'a la n y'o de fɔ yan n ko o bɛ kilisi ni min ye i b'a fɔ karisa ka saya ni tiɲɛ don ne ye karisa wele n'a ma na ne ka wele jaabi ala kana to a la a bɛ na donc kilisi ye tiɲɛ ye dalu ye tiɲɛ ye jiri ye tiɲɛ o de kosɔn n ko jiri tɛ se ka baara min kɛ dugukolo sanfɛ a tɛ yen bɛɛ bɛ tɛmɛ ni kuma ye o diyara an ye an kana mɔgɔ kɔfɛ nafolotigi bɛ nin nafolotigi bɛ nin nafolotigi bɛ nin qualité ka ca dɔw bɛ o ye dabalijugu de kɛ k'a bɛn dɔw bɛ danga de y'a bɛn dɔw bɛ ala ka lajarabi don dɔw bɛ jinɛ sitana de y'a bɛn nafolotigi bɛ nin qualité ka ca nka n'a tigi bɛnna ka se k'a tigi lawuli n ko jiri min b'o o kɛ ni jiri min ni fɔɲɛ y'a bɛn ka sɔrɔ a ma sa o jiri de bɛ nafolotigi bɛnni lawuli
a bɛ wuli siga foyi t'a la ni mɔgɔ min fana y'a fɔ ni mɔgɔ min bɛnna ka fan kelen paralyser e bɛ taa kungo kɔnɔ jiri dɔ bɛ yen fan kelen ye kɛnɛ ye fan kelen ye jalan ye e b'o jiri de fan fila bɔ ka nana ye k'a tobi k'a kilisi ka kɛ daga la a bɛ wuli ka jɔ n tɛ kuranna haya nin ye jiri ye kun fa ye kun na a bɛ kɛ wa kuranna haya ni jiri fila fana bɛ fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ lawuli nafolotigi bɛnni ni jinɛ shetana don k'a lawuli o bɛ yen ni dabalijugu don dabalijugu minnu kɛra k'o tiɲɛ k'a lawuli o bɛ yen ni danga don fana dɔw ta ye masa danga ye danga kalite ka ca ka se ka danga in faamu danga in bɔra yɔrɔ min na k'a tracer ka dilan o baara bɛ yen nafolotigi benni ka gɛlɛn nafolotigi n'a commencera ka ben dɔɔni min b'a bolo a b'a fɔ ale bɛ jija a bɛ jɛ o bɛ ban dɔw bɛ juru ta n'o ma jija f'o bɛ dugu bila nka a bɛ wuli n'Ala ka jɛ ye n'a sera an ma an b'a lawuli mɔnsɔnw ni koko bɛnna o b'a lawuli cogo min na an fana bɛ se ka mɔgɔw labɛn ni wuli n'Ala ka jɛ ye ne fana y'o de kalan n b'o dɔn ni Ala ka jɛ ye. Alhamdulillah, le plus 225 07 le plus 225 07 58 41 82 70 ou le plus 223 73 45 76 73 Alandem. Amen. Angana mo be makori nala dala sona ni ka angana mo segere nala dala sona ibita bo ni ko yi amba fo ni kawa ko Alandem. Amen Rabbi. Kala-nous comme de sa grâce infinie. Inch'Allah. Amen. Au café. Ami senzana kana kodo le lati. Ibi se kumuna. Katante. Ami se ule la. Nana dala sona. Amenando gardie. La momen gardie sumana. A bɛ fɛ a garijɛgɛ teliya walima garijɛgɛ teliya la mais a bɛ fɛ garijɛgɛ bonya a ye bori a ko bɛ kɛ cogo di alhamdulillah dɔ bɛ yen a bɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ ale bɛ fɛ a ka bugu ka caya o ye a bɛ garijɛgɛ min sɔrɔ garijɛgɛ ka dɔgɔ ka se ka dɔ fara a kan n'a y'an wele an b'a filɛ sababu min bɛ se ka kɛ ka garijɛgɛ bonya an b'o baara walima garijɛgɛ yɛrɛ de sumana ka garijɛgɛ teliya fana baara bɛ yen n'o kɛra garijɛgɛ bɛ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a ye magasin dayɛlɛ a daminɛ client bɛ yen mais client nana taa a tɛ client sɔrɔ ni kelen kelen tɛ dɔ bɛ yen ale bɛ yaala de ka feere kɛ a bɛ se ka tile ban n'a ma kɛ den kelen den fila a tɛ foyi feere k'a kunnadonni feere ka na ni minɛn lankolon ye so o baara bɛ yen o ne delila k'a kilisi di muso dɔ ma muso ko ne ma n'ale bɔra sɔgɔma ale bɛ tilen ka yaala ko client yɛrɛ kuma dɔw t'ale ɲininka n ko ne bɛ ka doni ta i b'a fɔ tu bisimilayi siɲɛ 3 a kuma a fɔli ka gɛlɛn dɔɔni an bɛ lamɛnna ka caya ni musow ka fɛn ma gala ne ka kunnadonni kana gala ne ye ne kilisi ka taa a tɛ gala sa n ko a tɛ gala n ko tiɲɛ bɛ dalu la muso ko don o don n'ale y'a kɛ doni bɛ feere ale bɛ na ni minɛ tasa lankolon de ye n ko tiɲɛ bɛ dalu la wa ka tila k'a nasi labɛn k'a di mɔgɔ ma a b'a mun n'a bɔra ni feerefɛn bɛ ban pewu walima a bɛ magasin de la jama ka na o baara bɛ yen o ye garijɛgɛtigiw ta ye ni garijɛgɛ de sumana ka garijɛgɛ teliya a kilisi bɛ yen a jiri bɛ yen a nasi bɛ yen a sɛbɛn bɛ yen a saraka fana bɛ yen ni garijɛgɛ sumana ka saraka dɔw bɔ ka garijɛgɛ teliya o bɛ yen dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ o yɔrɔ ka jan n'o y'an wele an b'a filɛ saraka min bɛ se ka bɔ ka garijɛgɛ teliya an b'o f'a ɲɛna n'a y'o bɔ dɔrɔn garijɛgɛ bɛ dayɛlɛ siga foyi t'a la. Ala dɛmɛ an kana mɔ kow ka ca kosɛbɛ an bɛ fo la kosɛbɛ dan tɛ foli min na o kɔfɛ mɔgɔ min bɛ nafolo ɲini na ale tɛ mɔgɔ ɲini na a tɛ 40 ɲini na an kana mɔ ale tɛ kɛmɛ ɲini na a tɛ hali wa mɔgɔ ɲini na ale bɛ nafolo de ɲini na a tɔgɔ ka wele miliyari tigiw cɛ la ne delila k'a fɔ yan 1 tɛ 2 tɛ
ngo k'a fɔ ka mɔgɔ dɛmɛ ka kɛ miliyarditigi ye ne y'a Abidjan yan ngo kuma dɔ n t'a da dɔn n t'a da dɔn ye mun ye n bɛ se ka jate 1 2 3 fo ka se maa 50 fo ka tɛmɛ o kan ne yɛrɛ ye maa min dɛmɛ ka kɛ miliyarditigi ye Abidjan yan a ka ca Mali la ani Mali kɔkan ani farajɛ jamanaw na dɔw bɛ yen dɔ de la ka ne wele ko ale bɛ Amérique ale ye san 27 de kɛ yen mais ale faso ye laginɛ de ale ma se ka du jɔ ye nka ma mina i ka kow lajɛ saraka dɔw min bɛ n bɛna kɛ baara kɛ ni yanni sanji 2 a ye étage jɔ mɔgɔ dɔw bɛ Amérikiw ni Italiw ni Faransiw la o b'o yɔrɔ la san 10 san 20 hali o tɛ se ka na faso kɔnɔ safɛ o ma du jɔ o ma wari ɲɛnama sɔrɔ a jigiya to ye e bɛ fɛ ka don miliyarditigiw de cɛ la ka kɛ miliyarditigi ye o baara bɛ yen ne y'a baro bɔ yan n ko sitana sira bɛ yen ala sira bɛ yen nafolo baara ni 2 don juma de ka teli o la sitana sira de ka teli mais a tɛ laban sitana sira n y'a fɔ yan ka nafolo baara ka nafolo sɔrɔ e ni sitana ka jɛ nafolo e ka se ka condition sitana ka condition rempli ka kɛ nafolo batigi ye o ka teli nka caman bɛ yen nimisa b'a kɔ nimisa b'a kɔ ça fait nafolo sira kɔni sira 2 dɔrɔn don sira 3 tɛ 4 tɛ sun tile ne b'o de fɔ n ko lɔnni yɛrɛ gundo 2 ala sira sitana sira a banna n'a fɔra ko jinɛ jinɛ silamɛ jinɛ kafiri n'a fɔra adamadenw adamaden silamɛ adamaden kafiriw ka taa boliw la ani jinɛ ko jinɛ sitana bɛ jinɛ kafiri bɛ jinɛ kafiri ni adamaden kafiri bɛ se ka baara kɛ i bɛ nafolo sɔrɔ jinɛ silamɛ ni adamaden silamɛ bɛ se ka baara kɛ i bɛ nafolo sɔrɔ nka sitana sira nafolo sira n delila ka fɔ n ko wulufin baara dɔ bɛ yen semaine 1 ka miliyɔn 100 sɔrɔ o bɛ yen n'a k'a tigi ja semaine bɛɛ a bɛ se ka miliyɔn 100 sɔrɔ o ye wulufin baara ye n ko nafolofin baara caman bɛ yaala la n ye sɛfin baara n ye wulufin baara n ye jakumafin baara i m'a ɲɛnama baara o n'i y'a ɲɛnama baara i b'a sɔrɔ sika foyi t'a la donc o dɔ ko ne ma ko ale ye caman baara a ma nafa yala ne ko a ma n ko a mago bɛ jumɛn de la a ko ale mago bɛ sɛfin baara de la n ko baasi t'a la i bɛ labɛn i bɛ na a labɛnna ka na baara kɛra ne ye délai d'a ma yanni délai cɛ ale yɛrɛ ko ne ma ale siranna est ce que ale tɛ sa joona tellement a bɛ ka wari sɔrɔ relation bɛ nana a siranna quoi yɔrɔ ko n'a fɔra ne bɛ ka wari sɔrɔ cogo dɔ la ko ne ma jɛ e si tɛ jɛŋa n ko donc e dara tiɲɛ ko ale dara n ko bon tiɲɛ bɛ ten de mɔgɔ dɔw yaalala ka sɛfin baara ka baara fo ka sɛsogo lɔgɔ b'o la ka jakumafin baara hali o tɛ fɛ ka jakuma tɔgɔ mɛn ka wulufin baara hali o tɛ fɛ ka wulufin tɔgɔ mɛn tellement o y'a baara ka caya sinon a tiɲɛ bɛ yen sitana sira tiɲɛ b'a la ne ko dɔ ma n ko sɛfin baara n k'a ma n ko sogo qualité 4 de bɛ don a la wulusogo ani falisogo ani lɛsogo a sogo 4 o tɛ fɔ da la o 4 de bɛ fara sisɛsogo kan k'a tobi ka dun ka dun a morceau bɛ fara sisɛsogo kan k'a tobi i b'a dun kisi ko bɛ dɛ walima ka wiridi daminɛ ka tasuma mana sɛ bɛ taama ka taa don tasuma na ka jɛni fo ka ban n ko laturu nasira dɔ bɛ don o don ka 70,000 sɔrɔ i bɛ sɛfin de ta ka taa a bila ka tasuma mɛnɛ kan sisɛ ɲɛnama kan n'a mɛnɛna ka ban k'a baara kɛ ka sɛ dogo don yanni wula fɛ 70,000 bɛ na o ye turabu ye Allahu Akbar nafolo baara tiɲɛ b'a la a miliyɔn 70 bɛ yen tile 70 kɔnɔ ka
k'a baara ni turabu ye walima k'a baara ni jiri ye sɛfin a bɛ tiɲɛ b'a la ani k'a baara ni ala tɔgɔ ye tiɲɛ b'a la n'a fɔra ala tɔgɔ o y'a silamɛ sira ye mais o ti ça fait sɛfin baara bɛɛ tɛ kafiriya ye a silamɛ tɔgɔ bɛ yen hali tabatiya da a sɛfin baara bɛ yen i b'a baara ka di mɔgɔ ma tile 41 kɔnɔ a bɛ nafolo sababu sɔrɔ a b'a sababu sɔrɔ nafolo ye sababu de o nafolo baara dɔw bɛ yen n'i y'a kɛ ka di mɔgɔ ma n'a ma sanji 30 sɔrɔ n'a ma jija a b'a si tigɛ joona fɛ nafolo yɛrɛ ye fitina fɛn de ye quoi e ma ye sisan ni wari bɔra ka to yan sisan caman b'a kunkolo suru wari bɛ komi ni min b'a la a dilanna ni min ye a ka fari kojugu papier min don ani papier tɔw tɛ kelen ye o tɛ kelen fiyewu ni papier min n'a dira e ma i bɛ nisɔndiya kosɛbɛ ala an dɛmɛ a da ye sumaya yɛrɛ ko la kow ka ca olu ma ko ye nafolo mugu la an karamɔgɔ an b'i fo komi an waati bɛ ɲini ka surunya sisan i bɔra ni min ye Mali la ka na an fɛ Côte d'Ivoire an bɛ fɛ i bɛ nin da don a la sisan n'ala sɔnna n ye min fɔ ka tɛmɛ n ko bagiw nana n nana n'an ka daga kɔrɔ ji ye 20 litiri daga o bɛ yen daga o ni wusulan ni safinɛ o ye sababu daga ye sabu daga mɔgɔ min bɛ sababu ɲini ne ye dɔgɔnɔden ye yɔrɔ o yɔrɔ n'a ye sabu daga ko a tɛ dɛsɛ a yɛrɛ la dɔw ye ne ɲininka ko a ni dɔgɔnɔw jɛra yɔrɔ o yɔrɔ ale ma deli ka dɔgɔnɔden ye ko a dɛsɛra ne ye min y'a dɛsɛra sabu daga a ma ko o ye dɔgɔnɔw ka laada sabu daga ye dɔ bɛ yen dɔgɔnɔ don nka a ma wolo dɔgɔnɔdugu la